أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك بصواب، لك دانغور، لك بلو أسلامي تشينك، لك فتل من ذاتك بين على فاكرك ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعد الله لهم عذابا شديدا. المنافقون من يعلبك مثلك كان يفو أقول الله تعالى بك نعمة لبوي kunu ay kuma bila minga oye afo mɔgɔw de don maa minnu bɛ yahudiyaw diinɛ wɛrɛ mɔgɔw kafiriw o n'olu de bɛ jɛla dibi la. Ala y'o kuma fɔ k'o banige maa minnu ye yahudiyaw diinɛ wɛrɛ mɔgɔw minnu bɛ asilamɛ kɔnturu la بامن يلوكو بشيون من المنافقين منافقولا ما ينبولو دكونغا المنافقون نكو على كمكا نيانغتا لبن اوي نيانغتا مناكا جله نيانغتا بويه كوم نيانغتا دو كافرون يتومنا كاسلاميا تو من بوكا اوتو نفا لاهر سلاميا تو بسيغا ما نفا جينا kasori munafiku ye o kɔrɔ ye di e joli tangan bɛ silamɛw yɔrɔ ka nafolo tangan bɛ i tɛ se ka muamala komi n'a fɔ kafiru bɛ baara ɲɔgɔnya cogo min na i ka ko tɛ se ka kɛ komi kafiru ta o ye diɲɛ ye yan imamu ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam isilla islam kene kam barawke ban lekrew de fa sallallahu alayhi wa sallam umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah idha fa'alu dhalik عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله عز وجل. علي أمر لا أكون قاعد تسري كموكلة فوكا صاني ميمة لمن زنامة لمن زنك فلا إله إلا الله محمد رسول الله يسلجو كجغدي عصموا مني دماءهم وأموالهم قرأتب بنغا ولو جهاد بلي وفرلا إسلامات كلها من جملة المسلمين بإسلام كلها نعم بإسلام كل كنم أبما أن فجينا قريدي
o dɔw bɛ yen silamɛya b'o haramuya silamɛw kan u k'o kunsi e ma tant que i tɔgɔ ye silamɛ a k'a fɔ ko silamɛya tɔgɔ in bɛ se k'i kisi lahara sa fo n'a kɛra tiɲɛ ye dɛ n'i ka kumakan in n'a dili donna ni dusukunna siri ye n'a sabatira ni kɛwale ye n'o tɛ ala filɛ ka maa minnu fɔ nin k'a fɔ ko ɲa an ka taa labɛnnen don u ɲɛ silamɛw de tun don tɔgɔ la ala y'u ka walew fɔ a fɔ mɔgɔw de tun don maa minnu bɛ yahudiyaw bi siɲɔya minnu ma sɔn ka tugu alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam kafiru minnu ma sɔn ka tugu alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam tuma bɛɛ olu n'olu de bɛ ɲɔgɔn ye la u bɛ dibidibi la kumaw la u bɛ kɛrɛfɛ kumaw la u bɛ ko ninnu ka k'u labɛn ala y'u ka wale fɔ min kɛ ala ko k'ale kɛn bɛ ka ɲangata gɛlɛn labɛn ka bila u ɲɛ فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير عندما نقول آية على يوفو فبي منافقو كما بولان دي منو بلو كما بولان يرتو بلو كوي هل نابو بلو أتندن ولا من الذين كفروا كما بولان دي منو بلو أتمنى كافروا فنبلو bangunun tɛ kafiru ya tiɲɛ don kafiru kun don nka u ka kafiriya kun datugun bɛ a silamɛya birifini birilen kun don a da la silamɛya tɔgɔ o kun bɛ wajibiya u ka n'u ka kɛnɛma baara dɔw ye n'o tɛ ala y'u ka ko ɲɛfɔ ko mɔgɔw de don maa minnu kafiriyara ala ma u kafiriyara alakira ma sallallahu alaihi wa sallam u dusukun na u y'o datugu ni kɛnɛma walew a ye nafa dɔ s'u ma diɲɛ na yan nka lahara a t'u nafa dɛ adamaden bɛ fɛɛrɛni minnu tigɛ k'i yɛrɛ kɛ silamɛ ye mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ a bɛ se k'i kisi ko dɔw ma diɲɛ na yan nka lahara a tɛ foyi ɲɛ i ye ko ala ye ɲangata gɛlɛn labɛn a mɔgɔw ye maa minnu bɛ yahudiyaw bisi ɲɔgɔnya minnu bɛ kafiriw bisi ɲɔgɔnya minnu bɛ alakira juguw bi siɲɔya kuma bɛɛ u n'olu de bɛ ɲɔgɔn ye u la a silamɛya kɔnturu la silamɛw kɔnturu la na ko ala kɛn bɛ ka ɲangata gɛlɛn labɛn ka bila mɔgɔw ɲɛ إنهم ساء ما كانوا يعملون uno ka kan innahum sa'a ma kanu ya'maluna ko fɛn de cɛjuguyara u kun bɛ min baara dɛ aljaza'u min jinsil amal sara baara ɲɔgɔnna de adamaden ka sara aljaza ka sara min jinsil amal ka baara nɔnɛ de b'i ka sara defi ko ninnu u ni ɲangata gwɛlɛ ka kan ala filɛ ko min gofɔ ko b'u ɲɛ ka da mun kan innahum sa'a ma kanu ya'maluna ko fɛn de cɛjuguyara ninnu bɛ min baara n'o ye munafikuya waleyaw ye n'o ye kunbu kale ni min kɛ ala la nkalon kan k'olu ye muminu ye ka sɔrɔ muminu tɛ kuma caman ala bɛ nin de fɔ munafiku na innahum sa'a ma kanu ya'malun u ye ɲuman fɔ nka u tun bɛ min baara o tɛ ɲuman ye fɛn de cɛjuguyara u tun bɛ min baara u ka kuma kun ka ɲi dɛ nka baara de kun ma ɲi صدق قولك بعمل بكما من فوق التيتيا نكولي نباري يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أو من أدر على التكتكي ني أيو فو أدر أي كتشين تقولا أي كلمة يا كتشين ni limaniya baaraw limaniya kɛwalew o de bɛ limaniya tiɲɛtigiya limaniya tɔgɔ ganza ka sɔrɔ a kɛwalew tɛ yen o de bɛ limaniya kɛ kalo ye ala ka bɔda kan ye ala k'an jiw di limaniya la o tuma na fɛn cɛjuguyara ninnu bɛ min baara u bɛ wale minnu kɛ o tɛ mumini ɲumanw ka wale kɛta ye o tɛ asilamɛ ɲuman ka wale kɛta ye u ka kuma fɔtaw u ka wale kɛtaw k'o de kun cɛ ka jugu
o de y'a to ka sara fana cɛjuguyara اتخذوا أيمانهم جنة بنا كبارك يكون دكوي ولا تو ما دولة باسرو بي بارن ماكي نلاهرة وبيوندا إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى بارو بني ونغن يودي وفي بعد ما دي كيلين لي بي يمي نغن يكبارلا اتخذوا أيمانهم وككلنغشيم مكلنغشيم منونكي وكل ألالا كافلوا يمؤمنوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا نون إسلام ويوم بيوباكو أو يروي مؤمنين أنا وبكاكا أي سبب أو بينيوغا نمنا أم بإسلامي wallahi nin ci din bay ambe dambala bukale kushin ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد مغدو بينو كمانا كما بي كبكويا يعجبك قوله في الحياة الدنيا جي كنا ناك مانا بكبكويا ويشهد الله على ما في قلبه أبا على يرك الشريعة تسكن تككوي تعالى كالشريعة على بعدون ناصر كنا بكذا نميف ونيتين أنا تمام بافتي قابع على ركعات سكنة الشري كوكا سرو شنتده كسرو جويا دايا تاي كان غوليا دايا تاي على كل دايا تاي وإذا تولى هناك ناي كودو نابورو كلنا شاو ساعة في الأرض ليفسد فيها بتات مناك تشيني sababu nuzul do benna ya dama kumay nga kumay be munafiqu be loko andilla ka ay tafsiriya sababu nuzul bala ce do kunga ma munafiqu be de beti wa in yaqulu tasma' li qawlihim ni munafiqu kon mana ibi yere kalfama ibi kan fulu kalfama ibi dim kalfama ibi daka islamera da to ngan chugo do de ngan chugo do manuguni te foyye ni baratala islamia dun manuguni fodi charabi be kara wajuli kele noma manaski ka foka jabaru dala ibaya ifofin fo abe kuma sebewdi abe doni rek mawdi kadan wulla ka o kewalewdi yinisa o kewalewdi yeka ko mogawla وإن توبك مك مدمون إلا من رحم الله وبنا ننوم بكلني منجة كفقول يمؤمنوا وكلن كو بعلى كرفة كو يو كلن نشين ننوم منه جنة وكيف قتري كدوني إسلامو تورج بكلن كوشين وكلني ندمنه وكلن ننوم bu kaleni minge ka fakulu ye mu'minu u kalin ka faku ba al-kirafi sallallahu alaihi wasallam bu kaleni min ngalo ka wala sa mu'minu ka dawla ku magoto u kanna fara kafiri kuluka al-kira kanna mesure do taw kama kanna u fali daga wal mak u jihadu li daga yo kalinga nunu mine jonna ka kettanganai kon ba ko tere do ni mbamuru che chugumina kelela mana wiye kalinga shenga nunu mine kulu ke kotero wiye ka ke man yalaye ka ke bana mini nanye un islam o toroche halni amin bana kata kelela ya alkiran nana sallallahu alaihi wasallam suratu tauba o mo do barugo
kira nana binu kale ko chien bu kale alala niya masika ta ndedo de te kana sika ngali maniala de ala don taliku ngada en ko ha nga kele mi ke pomna ne de kiri ngara le dalek memulu mso kumbeta ngadu kumbeta ma kunde ngadakuna bo a'dhawu dladla kana do zuru dladla mino fo ni tafo kirabo labla ni tafo ogwana ala na aya jigi sanku kobo fiena munun date cien ka nyefo alkray sallallahu alaihi wasallam munun dai cien ala uluta nyefo alkray munun dai kaloy ayo fana nyefo alkray sallallahu alaihi wasallam nado ma psika dugo mawla ngai tsika foi dugo ala ma tsika foi dugo ala foi tsika dugo ala ko kuma we kalinga shen kanu mena kulu ke tanganai فصدوا عن سبيل الله أو إسلام وينعبوا مو نوني كابو إسلام يلا أو كإسلام يجي كوكو كالي كالوكا ولا سا كيشي دما كابو إسلام أو تورو ماني كالينغان نوني جت تغناندي وني يانغتاج nga ulubuke ku kalen ku ye mu'minu ye o kuma kelina bu mo dacce ka bo islam yama buddo mawni ala ko baralce munafiqu ya jugo do de ya jugo e maw mala ala ko keli mandai ay rete de abo mo nyoni ka bo kuñ mo kelima abo mo dacce ka bo ala ko bara kelima ya e maw mala munafiqu ya jugo do de munafiqu nunu ngera sobu kam ma dama minga limaniya ko tien kama dama minga tubi boa ma de kacha ulu de kero so bu ci hal no asra ala mu da kanda kam ya so wora munafiku mado la kele jihadu manasi bu ma do nege ka siginu lui ka bokkele fetala ni do tubi nganiata ubina ulu nege ya awakla on bana on dala koy awakla ko yimi o te koy ay rek refe mo ni ngoy ni vota ngoni gerata ni kirado afmiketa bu mawke ka mo dace ka boslame ko mana we mo ma chama ngumanya ka boslame falahum adabun kukma nyangata bu ye ka dawka ni gewal jugununga muhinun mimma bakem maninye ki jashi ki doya itike fuyibli aw mani duna tasuma kono itike fuyo ko febli eni fe bebi nyoy sa fo bunya fo karama fo dawla fo daraja fo korota fo here fe bebe jan ma kono fo here don bo yodi ko al khayru alladhi laysa fihi sharrun al janna ko here min ni toro fo itala here min nasuginde ni toroy ko yal jina damade ate yoroshi i here yoro asugine amin here gere te soro fanjini aljine konde e ka jira yoro do laki otiu na furutiya to si mama fama yo to si ma foi to si adama dema ko kar sabbe here gere la toro foi tala sengen foi tala hami foi tala joro foi tala ko gelen foi takono hani nyina ma damutaw abeni toro do be nyonfe dama de bi damuta ni komunu toro do bula ito fe ngaw ya kalay ko here min toro tala wi aljina والشر الذي ليس فيه خير النار toro min fana ni here fuy tala itsika foka yoroshi here o jan meto smati here te jan me kono de here ta ko fon fen do ko here kulla fiyad doni ko ni here ni lafiya lan o fuy teta jan me kono ربنا إنك من تدخل النار
فقد أخذيته وما للظالمين من أنصار كنا على ما من دو تسمكن على كنا ندوكن وعلى يوتي اللبلة فقد أخذيته يوتي الليبو يا لبلة يا ضغية يا جاشي وده تو يا على يتغوي لكوا وبين يانغتا لا يانغتا مهين أباتي دي ضغية من تقول فين فورا تسمسكي باولا وناتو فلو كانوا دو تسمكنو وناتو بويا فويتولا udon jogo bonya foitola udone ko be mine tugo mununa here foitola joma ya dado to ya dado yani me de mine tugo aka muamala tugo joma ya dado ani mine tugo foita kedi فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يعني ما كنا من تجو من بي أني أنغتا كتجو من بي فاني أنغتا تجو فوي تكلي أوكي أني أنغتا تجو فوي تكلي وأقول جليرو إني أنتلو بين فينا itilo benin kibaru bandunum fɛn fɛn foyi t'an dɔ la kelen ni nin kibaruya ninnu cɛ illa al-maut o de kan ka adamaden siran ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah kaban tafsiru daminɛ bi kuma ba minnu mɛn alkiyama ko kunganko foyi t'an dɔ n'a ta daminɛ cɛ saya saya kon gofe sa kon numbe nyono fe be bodole tadola be bodole tadola yanda kon bana iteni yamfo yedi وحيل بينهم وبين ما يشتهون دونغراو ني فونجي او be famunu negemne famunu ngadi ye ko be fengadi fen sa dongeri no che etsega sego ma tuko shila ok mayndela sa mamunu ya ala ko ke bolo ko fe fen mamunu ya ala ko ke singoro fen mamunu yere beji jema ku nyeshi jema olu de bina segili nyini sa ok maula wa soro taraka dange ma tlon ka ala kula o bede bina segili nyini sa mota don ko inga surun fa mana bank mabla oda to ko kafiru ni munafiqu ni mamunu na wale yusuf ngoma lahara nuwe segilini kwa bufu kam labistum fil ard adad sinin aw yasanjul jul tigisa ko ko aw yasandan ski roma juljul ke aw yasam waski roma juljul ke du ko ka adad sinin aw munun flakat likilini bi aw munun biga kalu kilini aw munun biga tasbihu kilini aw munun biga silwati kilini aw yasanjul ke je kono wala jabi uba falabitna yawman aw ba'd yawm uba ala ate sambode e ko sanjati da on man sanda fa je kono de amma timetle kilinga de do era bu kale kudu tatetle kilinga boku udambo kuma ina fu ba fa ko ala ka jate kelaw yininga fasalil adib jate kelaw yininga melekaw yininga ulu ba ko kalama jate bolaw yininga am ma fu ke je kono tle kilimbo do ko on da tle kilimbo ku sa bisi kim balulaw sa bi kono don balulaw sangeme balula do binani fo labithna yawman aw ba'd yawm koy mbete de koy e may farawo dungo kunne sange me sawani sangono ndo we sayas no kola mana farawo kono ngo wulle wa akla kulu udaya bi damade ka o beccugo mina ozeiru fana sange me kes no kola akunne ale fana yana kwai kile wal matle kile dode na je
wati akasu umana ni mai vomige ala ta fo ngalondo de ngai jabi min fo ko dona kangi jando lati to jien kono ala ta fo ate sosoli ke kumaina ata fo ayit le kelinde de aw nyina na di ni za ke inde balu ni la ala yujabi illa bistum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun akwaye chen fo de ama fo isigi jien kono fo wati kunguruni ay chen fo ani tile kilinga kan ani tile kile wati doka kan akunga suru katemeni mbeka nga ni aw kunyo don na kunya suru ya don ka to jien kono alaka kuma ka munun nana ka fo mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur ka suru ya fo ka doya fo ka jashi fo na kunyo don ka to jien kono de kunapsa na kunya don kwa ka suru njugo inata ina ma ka suru wani ko ban mun fleka fu imam ngara munafiqi ini nin ko nun chete fuye sayako hera ko ban mun bigi ga fo ni ma mi ngara mu'mini yumai fo itu no hera uche sayako don ba do fa ko fo imam ma chaman jaggele alala ebike ki ini kabara saradi janya kujugu ere buluna fora lara o teslango koy adama de billahi ra yoro janya kujugu solo ko inte dora bulu saya ko alaka bodakan laka dafla toy lan tughni anhum amwaluhum wala awladuhum min Allahi shay'an lan tughni anhum amwaluhum wala awladuhum min Allahi shay'an Allahu akbar ko udun anu kan na fulu ko tu kari ka bo foi ma alayro ko kore udun nu kan na fulu ti foinya uye alayro udu alayo de fa ko la hara de domina na fulu ti fen nafa deun jama bembula ti foinya ye mumbi nafa illa man ata Allah بقلب سليم سليم من الشرك سليم من النفاق سليم من كل ما لا يرضي الله كسر يدسكم كسن كوفلا غفويا كسن كبو نافكيا كسن كبو فب ما على تفيون فين منني ما منو سر على ما كنو كندا ma min yana a da kon nganna fulu kaccan ni ngaccan ni mbembolo ko ni site fonye mai la hara foi fonye u dew anu kan na fulu o masiku kari ka bo foi ma ala o da to ala ku kwangana to afen fla kan zugula ka bo alama kada ka na flai sugula ka bo alama aflati fenye yi ala يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون ومؤمنوا أكنا تؤدوا أكنا نفلوا أولوك كسوبي كأسغلة كبو علمة أولوك كسوبي كأقدوا على كبار لما أكنا توك كده akono e mamin zoro fa ulaika umghaw humul khasirun olude ma bululangulum boliwi kada ka femnum flaki sugula o fennun na foynye yilahara bana udun anu kan na fulu atu kari ka bo foy ma alayo quraya ti foynye ya alafi yawma yafirru almar'u min akhihi وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه تؤمن على ما دي بيقول أبل مكة فكل بكل ببلون ببلا فانيا ببلا بني ببلا فروم سنيا ببلا دون
ko be kungo keme ki labado la foyti man na fay fi ka baran ma foyti nafa noti أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك كؤمغو أصحاب النار أولودي تسمى تقوي أولودي تسمى الدنيوي أولودي تسمى سكبوي هم فيها خالدون بتسمى كنا الدوميني تبو مشركو بولا كافر كنغلون بولا منافقو بولا ممنون النافقية دسكونا النافقية نوي النافقية بلي بلي جمع كل سبب بيتو جهنم كنا بيد عن مسكي بوي خالدين فيها الدوميني داكن تبو ko ni mogon o munafiqu mun ni kafiru de kundo ujiskuna o munafiqu nun ko jaan mes ki bawde nu e jaan mes du ngewde khalidina fiha du mene da ko يوم يبعثهم الله جميعا ko do mina ala binu bekun أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ko do mina ala binu bekunu ku be shunyana maya ma kilen dito ko la haratte ke ma kilen ko nyina te ke ma shi ko kabur ko be mina wuti ko do mina ala binu bekunu ويحلفون له كما يحلفون لكم ngalo may Allahu akbar malumai wadato alakira sallallahu alaihi wasallam ay munafiqu jugo fominge munafiqu atamashien kwa atamashien munafiqu tamashien folo ko ngalo digedi ala re umangutu ngalo inde wallahu yashhadu innal munafiqin lakadibun ngalo digelaw lukan ngalo sira yorola fuye angalo tike kuye muminu we kasoro muminu te tamba min saraka limani angalo daire da ati balika angalo mara fo tike munafiqu o jugola bilibile o ngalo mumin ya jugola qorotale o yicce ya to ni ala aljina ko aljina darajati wujati abi siddiqina wujati kuluki udama mugawi تيتيو يا رب على كان فروكا فانا منافقون نو كونوا بكم نكم منا وبنا كالينغاشيا دمنا عليه كومي كمبو كالي جين كونو يا تشكومنا ni ibalula minga ibisauka ni sara minga ibiwulodeka ubalula ngalondige minga ka sangalondigeka ukunu de wulle flani ngalo ndige utume kale ka shien mina ngalo ka kuto jien kono ya ko halla hara ubna ta damne no de yana ga kushika buda kubmani ala yubekunu alqiyama sanga ma sinya ala yubekunu munafiqun nunu kubinu kale alai كما يحلفون لكم كم بيقوا كلي أو يبيشوا منا بيقوا كلي أو يبيشوا منا كوي مؤمن ويده وبنا تو كلي عشان كلي نمني لا هرا يناك غشيك بودا والله ربنا ما كنا مشركين أنقلنا على لا إميون ماي أون دفلان غفوي an yi koyi ndabla koyi an borala an gali na alala abi kale moyi ngaloka ki kale alaire ngaloka innahu alimun bi dhati as-sudur jond skun kono ko tiki ala bado fuiti do ala la fil ardi wala fis sama ko kuma bunu kale alai ukalli man yaka ani ku kale kullu ma fi fara alaka kama yahlifuna lakum comme bu kale aw yitko mina munafiqun nun taala beku yini o kale ni yere damateme
ni ay ma mala tientigi tew tete tiende yo adaka ni ay kaleni nga fanga kabbo ebulo ma be fiki ka kuma li doni kaleni ere ya don ko mo dandela wa ere sigambe kumaina nda foko kaleni be koro kiye kalon digalede nga kaleni sebe koro chaya tientigi tabulote hali nana sugula ibaye mambe girin ka kalete ama feki kalin siga ere makila folo ere de sinaka ikalin damne yere maki ho wallahi billahi wote jago ke kayinde an raba tandila juni yinga ashi mi yinga ka fere ke do da ku babbal mawnana ngu kashibaton nana ko an na onda e chet na dawna lu yere o fofolo kasura siga ma ku fe folo nga shemina nu segira no ta ku chen e ka fla kalamba ni ba soro kuma tugo te kilin afla shemina ni yusufu balmakem minana ko kana e kai shweni ke asoro fama ka feledu unna to kuma lakali ani shemina wi afli kolo kono kanu lakali akuma te fla te kilin halakali tugo te kilin na yemma ma e kwasi na katili yere je no fe nogo do be de siga do be ate yemma yini ngani mbela u mo do ibayeti mami ni siga na bala wal ni ko inte chen ya lere katili ya bi kali ya be fonfo abeni ndawro cha abeni ndinu nje ni chen te alaka ni ngena joni e blobela ko udella o kalinga shin minan galoka nu wulla du sokoro ta su ko bla fa baburana no ubuna ta u kalini damne kun kubu kale alai wa kila ko kalini utla je ko na tugumna wa kila ko abe fenya wila wa yahsabuna annahum ala shay awa kula ta kalini wa yahsabuna annahum ala shay kuwa kila kube fengawe kasuru te foika na kafa kibi kali la haranga loka kunu wa kila kube fengawe wa okali na ku te foika foi suratu rahman na alayhi fo ko mati ni ngay jurumu nabiyo ala ba bedo ni ni ngal be we ki gen ka joyladi ete hal ni man ni nga beddo ni sabati ba ala إنه بما تعملون خبير عليم بصير أبنية على بعض على باي على كبار لدنا القرآن اللي فهم بنا ينقالي كيرتكي ينقال دي فانغو فهم أفوكو موبي ينقال لاهرة أفوفنا كو ينقال كوتي ينقال عند لك آية فلاين بي نيفويا ينقالي ينقرأي وكيرتكي ينقالي iti yininga koroydi adoni ba ala yorokaba ate yininga libo ala ba bekala wala korote ko akuma dobi dok ko kare kella ya ko nuwe kaleni namne wa hakila ku be fengawi wa hakila ko ni mina ke bodai ko kaleni mina ko donye kasoro foi ate foi la ima ko mangutu inane ko ngalondigala odode innahum humul kadhibun ko ngalondigala odode o barula ngalo ka jena ya usara ku to ngalondigala ukununa ku to ngalondigala uwille ku be ngalo tike alai ku ngalo gen ka jowla fi dunya wal akhirah munafiqu ngalondigala de jena yani lahara wala binu kan galo jowla sufla imbela wana kuwa kila ko kalinga shen fe jafo ite fui kalinga shen go pesa ala ka shiriya fle ko nunu ngalo ndigala udode duga mi vo chente nunu tlikili madda alala madda alkirala o maki ala fe donji nunu makesla me mo nyetlikili alay ka kalinga imbe ka pe kokari
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله استحوذ عليهم الشيطان ألكو كو شيطان سرنونكو كو شيطان سرولا كو شيطان يغلب لكوكا استحوذ عليهم الشيطان أكمل لونا تلنيولي شيطان سرولا فأنساهم ذكر الله شيطان يذنون على كسمكو على كنا شيطان سانا القرآن يفوق شيطان فلوي كنا شيطان ناكا شيطان فلوي فوق فنا بتالا كوي كاكا دبل لا فلوي شيطان بفنا سرق مجمعي إيه بفنا من دام يركا نيكا شيطان لبتو سرا حكمنا شيطان كفنا بسي وحكم إيكا أكا سيطرة بسو حكم إيكا نتعريه فولا هربينو فاكا بسكول وما كان لي عليكم من سلطان كربا لفنكم دين بلو أو قو من دمن الناس نيا ويلي أينك ويلي جاب أفهم فنغام يكو شيطان نما دورة كده نيا ويلي دي على يرد نيا ويلي أي على تاتوي كان تجابي أبكو بيكون ني فلا تلوموني ولوموا أنفسكم أكان نجلا كده آية رجلا كده آية جنجلي بونينا إبليس كديسكور نيو كلا كتلا كتا فراء ولم بوكا لا هراوكا كلا إيه جهنم كنوي على كان كشي كاندنا على كان يا مغولا ما نغتوف لك كي شيطان ديسكور من كلا نابو قرآن كنا ابنا ديسكور من كلا تسمع كنا تسمع سيبوي بس ركما تعالى سا بكو قال دي شيء لو كوا شيطان يكو جينا شيطان ميالي فلي ادم دي شيطان ميان فلي على وداما دي وداما نغنزي داو كولوكا انغو تريكان جورو على وكان نغتا دوبلي اكي فلاي ولو دي اون فلي انا غنا اوبا تورو بنا كا ديسكورو كالاندي ابليس عليه لعنه الله اوبا لبنا كمسا شياطين التوبه تولا لبنا كا ديسكورو كالا ka diskuru kono ni kuma nun bala woni ka karabali fanga kunte mashika Allah ne da ya wele ai ne ta jabi ne dunga laidu munde laidu dafatai wa fanga kunte ne bulaka de kuma mashika nan jalaki a gingile bona ngana ndo mem mashida ni ngo akoro de wi fala talumuni walumu anfusakum ako wani tiga fenya e bide abin dogo de foti fu netliga utla yorutiga netla bebi ka soya so flaina ni sira romi sele so onge ko netliga ubobulula ya ay rutiga ne bobulula wa bebi ka bara de ngora kullu nafsin bima kasabat rahina bet no madamani ka bara de لا رني هير السر فبفضل الله ومن فضل الله على بركة على كبس منجل على كصواب ني هير التنصر فلا تلومن إلا نفسك كان ما سجل كثيرا يرك بارك لو يري منك قبل ينيودي وكما نقول ونو كالي نو هكلا كو كالي نيمبي فيني أتفوي نيودي على بسروكا وكانغلو نجيالي أبو فو أولئك حزب الشيطان أولئك كو مغو من فولي فلوي نو يمنافقوي ونو نوانا وفكتاسي القيامة سنة سليمة من جوغو فولي نوما سبتي ما ومالا أولئك مغمس نو حزب الشيطان ولوي إبليس كبرتي مغودي ولوي إبليس كجكل مغودي حزبه بارتي دكوي ويبي من كتلك من فام حزبه بارتي دي أكون بولتيكي مو بينا كبرتي تا
bana parti mbe shaytana bulu ko nunu ndono de la munafiqu dona shaytana ka parti ni ba fega ye kulu mina o kulu sugandi be ere de bulu kabiya de ni ye kulu min sugandi ka wale munun sugandi ka ye o kulu la jang ka fara o wale ke baw ka jang alqiyama kene kay be farulu ka de wa idan nufusu zuwijat ni balo la jang sunga kulula ni matubi lahara bi fara sunga kan jene kelaw beti ma falaw beti toni kelaw beti yere buena beti munafiqu beti mushriku beti mulhidu beti bena ka kuludu wa bena na chuko wa bena tamashiya bena blaro o wala ko nunu ni mo munu fole fle ko shaytan ka kulu mo gawdu shaytan ka parti mo gawdu ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون ألا كنت عنده درا إكلو ما جوي كلامي وعرب كادي كروي ألا نبلا لك من يفعل كروي كي كمن لما تني إن حزب الشيطان يكاد شيطانك جكلو مقو شيطانك بارتي مقو أي ليلو تقابل دغمين جوي قاب تانوي دغمين غنو ويسعيرو دي قرآن دي كمين وشيطان باكا جكلو مغو أبو ويلي كويني ليكونوا من أصحاب السعير أما دغو دي شيطان يكا كلو ويلي أقاب كلو ميني أيه ويسعيرو دي دي ما مني شيطان كبرتي كرتيتا أيه لايدو من دي ألي بيورو ميني إيه ويسعيرو دي نو كدي ويجان ما تسمعي كوكمنا شيطانك بارتي مغو هم الخاسرون كل دي ما بولو مبولوي ما بوننو فويتو بولو تي فوي سون بونت دادي تسمع كونسكي iteni yere kunye jangwi ka dembaya jangwi bulu fe ala yo defo Qur'an an-nasula ko bone yere ma bone ne yere wi junu ma munu bone na halu yere kuna ayre ko de ko yere soro man do soro la hal ni ma fuy soro hal no ya soro sa ko tasma ko kundala ko jan medun aka fodron ko nu ya ala soso lahara au ko ni fendi du ma nga u jalab tablay uteni de uteni msoyo uteni dabuta fenvo yenga uta marati yoro langulu unati ko ku yere kun ko ni gishira ga khasiru anfusahum wa ahlihim ubwana uyere kuna ire balaka jini ibwana na ikadibala kada bulo fengo kuma kondi fandaya dade tasma konoski fandaya koda wato ko sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu talib tuga fadinga ako fandaya ti banere ti ko fu alqiyama sanga masif mamina ko fandaya ti koy banere ti ko fu ni alqiyama sanga sirak mamina ade ka ko ara ko bike chodi setu be jien kono singola be bana be alay nema ku do were be halu be min dun to soro afla be flanye koroni e ko ka flashite akone kamba yere de ba ako fanda yere de ni min bululangulo ya lahara ko kada ka jien la tike bululangulo ya mo dowla fensoro bu kofe mo dowla bana ya bu kofe ko kuma dowla fana jien la tike bana ya asisoro asago soro fanda ya ba kofe bululangulo ya ba kofe ako ngalahara tadi ayere ni bana ya lahara ni yesoro ke lahara ti bululangulo ya bli ni bululangulo ya lahara ti foi soro bli fenzoro roti bli fenzoro rodi yayi هنا موسم العمل وهناك موسم الجزاء يعني بارك يا رب
sara de ta mine oni mam dara kibta bara ko kuma damne sara ke orola ya do be re tar la de ha kalo sara takuma o barake kuma e mo kele ka kalo kele nge bara la ka na mu ka sara mine ere na bijo wali kontra bara bana bena remorku ka déchargera ka ba a war sara ro la na bijo mo la ngolo do a déchargera ka ba abkeji o funi mo buli wore nana sati wala harata de doreti la haram fla sugu de lani na sugu wura a sugu ti jomni al qiyamah sugu de bi jojena na sugu jari la jara ni sugu koyari la wi tachene ti sugu wore jo qur'ane o defu mo bi sigi ngol ñini sugu pe dola ala ko kwati ke fiye aya site mi koryali ke kata bara wore kelima dien la tike bara ko fi ati khilafu yere tola nere madilika kuma mewla don baka kuma tola hadisa la fulindo la jango kenama ta fo ko ala bina ma do blakata bara wore ke ni do ka kuma cara lahara ala bina yoro do labe ayta nasona ka ala ko yere ko halnu blala kata ku take ka kuma mana caya nu uhina ko abine mine ala ba fo ko halli nun zegira la'adu lima nuhu an innahum lakadibun ko halli nun zegira kata jen kono de ko nun bita sigu ka kewale koron numay ko ngalu ni galaw do de nya kwa dama di ublani mana hal jena tama makewa do fle nu duna kasula bu kuma mom fo nu boro bu temeni kuma ci ku foy do fle nu banana be tuubi ube ala ko bara damne nu kenara ube segu chuko kafiri ni munafiku bete de na nye gwana ahina be mne ali farauna fle akwa be tuubi akla kuna kumblala kwa kumitubi nini ngungena yara ka kenemana soro ka kele cew dama apume kuma warefu ala de bi jong dong ala de and la bandong angala de deli akan sabati ala kan jidi liman yala ala kan sabati akala anda to bla bi de innal ladina yuhadduna allaha wa rasulahu kikado mamunu be ala juguya ka ala ka cide juguya ka ala kele ka ala ka cide kele أولئك في الأذلين أولوب مانون دلا كوي هل نفهم بكنا أولوب مانون دلا هل نفا موضوع في الأذلين أما بويا كوي نفهم كوي بويا على تياناكا تشيداني مؤمنو بويا انت يجوي بويا انت فهمون بيبولي ألا يرب بويا وبل من يدنا في الإيمان والتقوى إن أكرمكم عند الله أتقاكم ko mamunu ya ala kele ka ala ka ci de kele fil azallina bim manun de la wallahi manun do akani malasa de u ka nyana ma ya tugo kana i malasa u yanga bunya inye koro kani malasa u bolo fen olu kani malasa foi kani malasa u ka kula halu shuke tugo mado iba soro kafiri masake ndo manasa nuye ashu darapo bira ashu kuna ka ni jamaa ko ni soro su tama chugo ni abebla mobili mununga nga haibate mashid kuna kanye shama ahinate mashila alle ni la dala ko idron fen la benendo jamana kono aka martaba bo hakela abkai abana nga ikaslam yumangile nga jana jalla jabani hal ni fandado wode fora hali kaba kolobe mumni shukashi koloba shukashi nani kafiri sara kira ko de kul lafiya kira ka ba ma jon lafiya ra ka ba toroma
dugukolo yɛrɛ lafiyara ka bɔ a tɔɔrɔ ma ko dugukolo t'a su kasi kabakolo t'a su kasi n'a ni bɛ yɛlɛ ni tɛ tɛmɛ sira sɔrɔ sira tɛ di a ni ka tɛmɛ ni bɛ segin ka taa asfala safili da a yɛrɛ ɲɛ b'a kafiri baw la olu ka nin daraja ba in k'a fɔ ala bɛ kabulu min kɛ adamaden ni mɔgɔw ni yɛrɛ de bɛ k'i fɛ u yɛrɛ kun na ka sɔrɔ nafa wɛrɛ tɛ kafiri t'a sɔrɔ abada o de y'a to a fɔ ko ni ala ye jɔn min kanu k'a bɛ jibirila wele k'a fɔ jibirila kari ni ala kanu jɔn ye jibirila yɛrɛ bɛ wele da kabakolo 70 la k'a fɔ kari den kari nin sigida in na nin dugu in na n'a t'a dɔn ala kanuɲɔ don dɛ ko tuma n'o kɛra kabulu bɛ sɔrɔ ka k'a tigi ye fil ard dugukolo la ale ka kabulu in o ni dɔnkilidalaw nɔfɛ girin o n'o tɛ kelen ye ale ka kabulu in o ni masakɛw nɔfɛ girin tɛ kelen ye min b'a jira i la ko girin bɛ k'u nɔ ko tiɲɛ tɛ girin bɛ kɛ ka kɛ jɔyɔrɔ in de nɔ i bɛ place min na o de y'a to n'e bɔra yen u tɛ girin ka bilen min b'a la u bɛ girin o de kan dugubakaw fɛ yen George Bush fa o bɛ min Bush al-ab wal ibn olu bɛ min minnu bɔra la kɔsa in na o bɛ min Barack Obama taara min i y'a ye ko jamanaw la ko mɔgɔw b'a la k'u denw tɔgɔ da Barack Obama la k'a ko ka d'u ya jɔn bɛ sama nɔfɛ Amérique dama de b'a kɔlɔsi parce que u ka jamana sɛgɛrɛw b'a bolo jɔn ka haja b'a la fasiru fil ard ay taama dugukolo kɔnɔ a ka alakira kunkan kibaruya lamɛn sallallahu alayhi wa sallam taama diɲɛ kɔnɔ Abubakar Umar Uthman Ali ibn Abi Talib ka e ka yaala diɲɛ kɔnɔ i k'u ka kibaruya lajɛ k'a ye mɔgɔw b'u kanu ni ŋaniya min ye mɔgɔw b'u nɔfɛ kɛlɛ kɛ ni ŋaniya min ye diɲɛ ta ye i ka intérêt min b'a tigi la i bɛ girin a kan o nɔ n'o bɔra a la dɔrɔn a banna ni balontanna kɔrɔw n'u kɔrɔla n'u ka carrière banna o y'o bannen kura minnu bɛ na sisan girin bɛ k'olu de kan dɔnkilidalaw bɛ ten sunguruba kɔni ta ye tile 2 ko ye o ta bɛ dabila ka b'a ɲɛna ka b'a makɔrɔ awa nka an ma ala ko ma ta di ni mɔɔw tɛn'u su bɔ ni mɔɔw tɛna fɔ ne de ka sa ale ka balo kadhalika al-iman imaniya de bɛ ten o de n'a fɔra ko kafiru ye maaniw ye naloma t'a faamu bɛ ka mɛ ten na nafolo b'u bolo e ka filɛ maa dɔn ni a ka maa ba e yɛrɛ min filɛ a bonya foyi ti yɔrɔ i bɛ siran de tubabu faama ninnu filɛ a ka di i k'a dɔ fa nɛni nka i bɛ siran ka kɛ a ka di i ka kuma jugu fɔ a dɔ ma kɛnɛ kan nka i bɛ siran nka kuma dɔw la hali kafiri bɛ siran ka kuma dɔw fɔ alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ka d'a kan fitra dɔ b'a dusukun na a b'a dɔn ko kira don kana gɛlɛya di don min na u yɛlɛla alakira la sallallahu alaihi wa sallam a y'u dangani daminɛ dɔrɔn u ye yɛlɛ tigɛ don min na u ye bagan furu nɔgɔ cɛ ka n'a kɛ alakira bile kan o don a ko allahumma alayka bi fulanin wa a ye mɔgɔ dɔw ta u tɔgɔ ma o y'a sɔrɔ u tun bɛ yɛlɛ u b'u jɔn u b'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ u bɛɛ siranna u ye yɛlɛ jɔ alakira ye maa maa tɔgɔ fɔ o dugawu in na a bɛɛ halakira maa min b'a fɔ ko ala tɛ yen e k'a fɔ k'i b'u danga bani n'i k'i b'u danga u bɛ siran n'i ko ala ka nin k'i la ala ka nin k'i la o lajɛra o ko caman bɛ yen bi o bɛ ɲɛsin dɔ yan ye mulisidu dɔw fara ɲɔgɔn kan ko ja maa caman bɛ kɛ ka ilhadu fɔ ja u kɔnɔ u dan b'a la danganiya t'u yɔrɔ k'a fɔ ko ala tɛ yen o bɛ yen adamaden ka adamaden appareil bɛ yen bi ka se ka adamaden dusukun tester k'a lajɛ i siranna ou bien i ma siran a yera mulhidu farala ɲɔgɔn kan ka u don machine na k'a lajɛ a yera n'i ye ala tɔgɔ fɔ u bɛ siran jatigɛ dɔ bɛ na u la ne ko ala tɛ yen mun ye siran a tɔgɔ ɲɛ
edin bula tei foite muna esrana na koray ko haqiqat do be diskune balaka mindugo fitra do be bige ya mindugo ko mana mamunu ya ala kele ka ala ka cide kele fil adallina ube manunde la kuy ma bawte de fo emi mamma baya qorofa ala e cide munum buya halik madawlani munun te dina kelena masalan ite je fama shi kaka buyani Isa ta ikiliyon walma kaka buyani Musa ta ikili cendo nunu kana so Muhammad lasa sallallahu alaihi wasallam da uson be Isa yo al tangu yara bo mo de toda al sawu mo de taqdisu Isa anaba hali kiriciya ce mana tunu cugo nga wuyulu de buya fogu teme wate ka sana iba fam ko buya be ala ko indila wa ala ko buya de bito sina te hadara utemena hadara baw temena fat masaka utemena munu ko bawke jien kono nga amfleoro mina ubuya foite ma shioro halu bonaw te wasonu yekma dawla were bonaw namunu boru la tarikhu srafe uluti wasonu ko bana mamunu ya ala kele ka ala ka cide kele fil adallina ulu be manunde la ulu make ma bawi dunshi o tui kono de anika ma baya fam ma baya te loti bay sote mobilité fuite ma baya mi ko dona bodon o bunyan أبعلك تشيدي بمؤمنون كتب الله لأغلبن أنا ورسلي كتب الله فعله تعالى يا لتك كاسبين ككيرالا لأغلبن أنا نعلى دي بالسنفة ندي بالسسرة ورسلي أن نتشيدون كو بالله باني نتشيدون تعالى فعلا كوننجير لندلا السسرة كري ينو أما كي ينو أكري بلو أما كي بلو idarala o imadala kwa kon mina laba ala na ka cidum de tala na ala de setiye ne de bina sebaya soron juguka ana wa rusuli ani nga cidum inna allaha qawiyyun aziz mumbo bali inna allaha qawiyyun ala de fa mafanga golendigi ka fanga kuluka gri عزيز مسبد العزيز الذي لا يغالب سوى رفويت فما من سيساب سوى رشيت غوارا فما من سيلا لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر سورة إن كن جراني كما ميو فلاني أقول لما ناندو سكوي لا تجد قوما كي تجمع كل سر وقرأت أمان سر يؤمنون بالله ممن بالدعلة واليوم الآخر قدام بالا كلها ربسي ما إن لم يتعفى يوادون من حاد الله ورسوله يوادون من حاد الله قلوب الله ما كان مغوكا ومامن يعلك له ورسول مامن يعلك تشديك له كتاب مغسر ده كوري كتاب سورين كوري ده ما غسر نيو يمغلا ومنا كا فولو اندي تشي ايمانه بالله وباليوم الاخر خلل بولا تكونوا نيما بمامنا itsika soro abada ko tigi be ala jugude mine mamunu ya ala kele ka ala kira kele ke bulu mine kulu kanu atsika kede jini tasuma tiga fara nyonga mine ngeli ngono ala kanu ya ala jugu kanu mo don baw yo defo ko adama de rek je kanu tamashin anaka je dia tamashin ko be doni mire o de akam mafaka ta je moma جين دون دي كدالي جين توتكو الدولة تكو أنا فلو بتكو أفهم بو
munun ta ala kula addon li dala ngaraw addon gela baw asingulaw amma dawla maw ali kon bi kashulude no ali bulude ka model ñu anaki ali bi tukulude no lude ko kadai ko ni woye mama la jende do de anna ko ate jende ko jende ma bi mi fe bi tugo dunyo no fewo okay ko dono ko te ko ni dina jigini fe ite dina mi shi adon ita a tugo don ki ka alaje na itle dama doke ni ma façon min nana no fe ko kana ini ngable de oluka kuludu dina jigini fe inye bala chedo inye bala te foi do aka kula abola le fla saba aka ki dongin dala don nana yingalike wala aka ki chatri bor nana yingalike wala guitar fola do besi wona kana yingalike de wa aka mo do na toy luka mo do babu tugu bawde no ko sagabi tugu sagawno da to adama dai ka allaje dai ni mamunu bije eke islamai na amana eteru laje eko kenyon a site islamai ya site manyana mai islam fa sombi ateri site manyana mai atesa ma ala kumo no fe abada ita ala kuma yano ale jenyo ko ni be malangulo be ma kundaw an an tugo doni nguina de ya do ala yu kan arda an hal ni ma tigi kanu hal ma munun zigi mo buke ga yela alala buke ga ala kullu gushi ka ke tulunge fe ka buruja ko akana siki tigu ka baru dala abada ka baru kulu fe ko fonu yo kuma faso in blaka kuma warefo ko na ko ni aski ku to o kuma tugo inai o baro ke tugo inai ko o kuma ingon na aunu ka ka ala yoro hala kifa mbu soro kuma ina o nyona ba wori so so mbi sebe ku no nyombi sebe ay rukuna bisi mo be qur'ana ta be tloka lo be yele alakira ka kuma wula be tlama yalla gushi sigimbe ko parce que ma fodama ala ko hal ne te kuma etike ga fode ko nga isigile min gira ka faruka ka finyana innakum idan misluhum ukmay ngonna kiyudoy jango na tarate ulu yere de kanube la ulu de kanube ela inulu de bidda inulu de ka kibara bidda ino be wuli ma do be islamé la bi mun don islamé temenuna alladhina sabaquna bil iman niya yininga alkira ko kokola bon est ce que utafata je sais pas niya yininga abukar kunga obochu wala niya yininga umar kunga obochu wala ngaye ka doin yiningal kala ba e ka star do yiningal kala ba abuka kalier beje fi ay don daddam ne ka shito hakemina ay dumununke anay jonjo mununta halay concert jete damiga be sega suro ka fi o beccugo mina balunda no beccu o beccugo mina fama o beccu mado ban do ere sigili ka to jamana ko dokta ibai ere sigili bai tiena ni zira ka min don na ku yo don alkirala sallallahu alaihi wasallam ni vle ka min don ni che ganzaina kafiri dlominana na ku ni don abokar la na ku ni don umar la ku do faraka dina ka de kuma dawla ma do kan yina maya kalani bike sobi ka dina kanu doyela ka tafi parce que ni tabo ka tar ku kala sai bina doy alika kewalu bina jae kusube ka teme to taka la'alla ibisu ngalilla digi do ko ni ko kuma kon kala ni ka tar ku kala ko wali kelu ay to nganye shanga dina ba ana dine ala jugu kulu mine ku kanu o teslamé ci ko yede islamé ma ci ko ki tasoro abada afoka mamunu be ala kele ka ala kele ale bulude mine ku kanu ki taslamé ma sura abada ma min dambe ala dabela ha ولو كانوا آباءهم ko hal no mo yu fawde ولو كانوا آباءهم عنو فودو
utu kanu tanke uta ala fe tanke u fa u bege ga ala kele ka ala kira kele ne ma fi ka bay fani bala kinu te tabulu kele na kuma to noya de mo fi afara de kuka ala kele mamunu be ala kele ka ala kira kele eni ala che fa be ala kele ha eni bate tabulu kele asel ci ko te kele nga ba ala kele abi kira kele aka dugula mo be ala kele o be kira kele wana kuma de ko ala kele law ni kira kele law ala jugu ko ite ma sura man be da ala la be da lahar la qabo mo mas naw minaku kanu halnu lu ya fawi mai iba misali jama'a sahaba ula sahaba kun gera ato jena u faw ko pew tanke famali madia koroidi ate ko tali wada taka nyesha fa made ngana fate nyoye fuila bli akanu foi tayro dala kira ko tafa ma chita ko afalla kuma de kambo do jenu so ko o chuina do jena u de ko pew o chuina hal nu wolo dewndo ni ala kelelaw do utukan wal maw bal maw hal nu bal maw do ni ala kelelaw do utukan hal nu fasula mo do ni ala kelelaw do utukan nu fasula mo ya ala keleka ala kira kelaw bi jew fasula mo ko ka kefa sunday huwa saduka dinana salmanu nu be karama fasundaw ni u faso udda be islamé te salmani ko fursuka di ya jena ka kabila ko pew ka ja faso ko pew atlikile akunde wasuna faso ya ta faso barugo bilal al-habashi al-bilal ma songa hijra ka ta ka aborla ala kiray mo bla ka hijra ka tu kalfa habasha ale de kunga ngayen ne mina katime beka ga ya ala na ka kira de suwandi amma songa ta hijra habasha ka mata habasha ka no ale fura na ma tura ala kira de koro fuka ta si ala kira ka suma ile ulaika kataba fi qulubihimul iman awa ko o mo gawda ala yere de limaniya sabati wudu sukuna ka choko ka dido ala ka ngali limaniya wudu dido da na ala limaniya sabati jon don sukuna e ka ko be ala din tiga duina ala ce so tiga duina ce foi kanu te e yina ala ko walladina amanu ashaddu hubban lillah ma mun won liman yara tigi tigi ulu be ala de fekata me fekata wa ayyadahum bi ruhin min wa ayyadahum ku ala yusemendiya bi ruhin min nidde me ka bayoro surkela do ba fa ni noroy ka bayoro ni mafai ka bayoro inde faral akore ala nu sabati ku kaliman yasemendiya bi ruhin min nidde me ka bayoro na wadde men kiran noroy saw kiran mafai saw ala kon nanu deme ni fe mi mud sukun sabati ku kaliman yatidu foi ta yo wa yudkhiluhum jannatin tajri we aljina lama e ko wala harala binu do aljina kono ko nyaw bi bol aljina min dugu manawla o aljina ma mutu koroy en chama fo la ka ko ko ala binu do aljina kono amgo khalidina fiha awa afla be khalidina de ni agwe akwele iklula iba so ri do mero de man okay afla be khalidina yo ko nunu vana khalidina fiha du mene do aljina kono yi bada bada sayatala dabla lukuma taala khuludun fiha bila maut ala jena uma ko ye bara minge o bena alama ala yusara no ala jenuma ya ala ka jensoro uyaru jena alama ko ala yusomina o yubo o yu wata aljana do ni flade do رضي الله عنهم ورضوا عنه على جنوما ويروجنا على ما على تايني كو كتا تكليف وركبلي على تبلا كتا بارا وركبلي ويا على كجنسر الرضوان الأكبر ويسر
awa olu yeru ala y'u sɔn f'u wasara mo ala bɛna yɛrɛ dira aljinɛ kɔnɔ denw na tuma min na walima a bɛna ridwanul akbaru k'u ye kuma k'a b'u ɲininka de a tɛ sɔn k'a sɔn k'u b'a fɔ mun wɛrɛ bilen foyi t'anw jɛ koyi ala i bɛ mun d'an ma bilen i y'an kisi tasuma ma i y'an ka batakiw d'an ma an kinibolo la i y'an ɲɛdaw nɔrɔya i y'an don aljinɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ b'an bolo yan mun wɛrɛ ala bɛ sɔrɔ ka waladayna mazid a bɛ sɔrɔ ka mazidu k'u ye foyi tɛ aljinɛ fana kɔnɔ fo hɛrɛ hɛrɛ de bɛna fara hɛrɛ kan n'o hɛrɛ tɛ kɛ ka tɔɔrɔ wuli dɛ aljinɛ kɔnɔ y'a dɔn yan hɛrɛ de bɛna ka na tɔɔrɔ wuli hami dɔ tun b'i la o ɲɛnabɔra dekun dɔ tun bɛ yen o wulila kɔngɔ tun b'i la i fara minɔgɔ tun b'i la i ye ji min ayi aljinɛ ta tɛ ten aljinɛ ta hɛrɛ de bɛna fara hɛrɛ kan yatamatta'un damuta dama de bɛ yen u tɛ ji min ka bɔ minɔgɔ la u tɛ dumuni kɛ ka bɔ kɔngɔ la u tɛ sera kɛ lafiɲɛ bɔ kɛ ka bɔ sɛgɛn na u bɛ damu ta dama dama de la hɛrɛ de bɛ fara hɛrɛ kan aljinɛ kɔnɔ de bɛ ten awa parti ba ye fila ye dɛ parti ba ye fila ye a tɛ parti ni dilan la wa parti ba kɔni ye fila ye dɔn ye tɔɔrɔba ta ye dɔn ye ala ta ye iblis alayhi la'natullah o ka parti an y'o ɲɛfɔ ale ye dugu min labɛn a ka parti mɔgɔw ye a ka jamana bɛ kɛ min a y'o fɔ sagiru don awa ala ka parti mɔgɔw ni maa min farala o jamakulu kan olu de ka kibaru filɛ ni olu ye ala ye yɔrɔ min labɛn olu ye o ye aljinɛ de ye yɔrɔ aljinɛ projet kɔni o ɲɛ tɛ se ka fɔ o ni parti ɲɛmɔgɔ b'a ka projet de fɔ aljinɛ kɔni dɔ de bɛ f'i ye fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar fɛnw bɛ aljinɛ kɔnɔ ɲɛw ma deli ka min ɲɔgɔn ye tulow ma deli ka min mankutu ɲɔgɔn mɛn o fila si ma kɛ ko dɔ la nka i sigilen b'a o miiri ten i ma deli k'a mɛn i ma deli k'a ɲɔgɔn ye nka i b'a miiri ten komi ni dɔ y'a miiri ten ko dollar biyew ka bunu ka bɔ ale ka bili la e delila k'o mɛn o bɛ kɛ wa o tɛ kɛ o nka n'i kɔnɔ ganna i b'o miiri koyi wala khatara ala qalbi bashar ko bɛ adamaden bɛ ko dɔw miiri a ma deli ka min mɛn a ma deli k'a ye ko nka fɛn de bɛ aljinɛ kɔnɔ maa si tɛ se k'o miiri k'i to yan fo ka t'i sa o miiri tɛna i la f'i ɲɛ de k'a ye ala kana aljinɛ kunba to an na ko tuma ninnu de ye ala ka parti mɔgɔw ye minnu bɛ aljinɛ kɔnɔ tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha ala jɛn b'u ma u yɛrɛ u jɛn bɛ ala ma ko ala ka parti mɔgɔw de ye ninnu ye ba ta ka parti misɛnninw to yen a ka don ala ka parti la ala ka parti o membre tɛ dafa koyi kɛlɛ tɛ k'a ɲɛmaaya yɛrɛ nɔ kɛlɛ tɛ k'a ɲɛmaaya nɔ o man don bureau la n bɛ bɔ n bɛ taa don parti wɛrɛ la bɛɛ bɛ se ka don ala ta bureau la bɛɛ wa i ka nomination o b'i yɛrɛ de bolo ala ka parti kɔni n'i yɛrɛ ye i yɛrɛ surunya ala la an b'o de fɔ ko n'i yɛrɛ surunya ne na sibiri ɲɛ kelen min yɛrɛ surunya i la nɔngɔn ɲɛ kelen n'i ye nɔngɔn ɲɛ kelen kɛ ne bɛ kɔ ɲɛ kelen kɛ n'i taamana ka na n bɛ juguya juguya k'i kunbɛn a ko b'i yɛrɛ de bolo n'i ye hakɛ min kɛ n'i cɛsiri parti kɔnɔ ka se hakɛ min ma i ka jɔyɔrɔ bɔ hakɛ la wa dɔ tɛ dɔ jɔyɔrɔ minɛ a parti kɔnɔ o ye ala ka parti ala k'i k'i tulo ma jɔ kun a fila bɛɛ ye ala ka kuma ye k'i ka nin fana lamɛn inna hizballahi k'i k'a dɔn ala ka parti mɔgɔw humul muflihun olu de ye maa kisilenw ala anw bɛ don i ka parti la ya rabbi ala k'an fara a ka parti mɔgɔw kan ala k'an fara a ka jamakulu kan ala k'an fara a ka jamakulu kan fi dunya diɲɛ na yan wa fil akhirah ni lahara nin kuma duman ninnu ya rabbi ala k'an fara nin yɔrɔ batigiw kan nin yɔrɔ hɛrɛma ninnu ya rabbi ala k'an fara a sigibaw kan ya rabbi ala k'an fara jamakulu kan jamakulu minnu n'a bɛ f'u ye alqiyama alla khawfun
لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون سران دوكا أو تفجون يا رب على كانتلو دوكا مكين كلوا واشربوا على كانتلو دو على لاهرة الجنة كنا بسم الله الكامل بكيغا سلام عليكم طبتم يا رب على كانتلو دو على لاهرة ما من نفرع الجنة كنا دون بسم الله الكامل نفرع أما إن على يا رب على كانتلو دو على لاهرة alam yandeme ka antlo do afasar la jien kono ya alam yandeme ka ayo kala ya rabbi ala ka anfara aya duwe kala har nyanga ta aya munum bi fo ya rabbi ala kana yula kuma gela munum fora kabina fotos moski baw ya rabbi ala kana antlo dula ala ka ambalo aslamaka ala ka anfatu liman yazatuka ala ka barka do an shula ala ka barka do an kobela ala ka ambalo chenga ala ka anfatu chenga ala ka anfara chentikuka fi dunya wal akhirah ansa ko herama wala ko di ama sungalo to time ya rabbi ala ka jira ana anzira ka minge wati temele kono ala ko mina ayin filimun yanzura ala ko yafa atotli dama do min tura ala ka farfuni jidi ayin o kono lilatul qadri shu ala ka do angar sikela ala ka anfara ashu jobauka ala ka anfara ashu ni yorobatuka ala kana na kebalu ke kili ala kana ngabato ke nafiya batui ala kana ke rajira batui ala kana ke yiremme batui ala ka ngabaro je alai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم